bacha kula tukula chokora batari no mama adukula ka beziniye na saide sarafe bela futo to ka sabe to kramande bacha kurma bana atari no mama yani wati ni chala bolo kabato fana hawa kulubali kulubete suma sirri Allah jomurani baji masabakari kanise pama awa gafu awala sene kani pajitila sirri falame bacha kurani fa baniye jinaba kuna ke furuke alisali kanyo papa kane kanyo kabo sogoda bakari ikromo de kanlame nyafiye pamonana nyafiye kafiye pamonana ikromo do ame segu nani maragide ko dole balanza banani balanza kemanani bazanda ne gane ko kulungale duranta ba sama sigu dineta ni mafu manamro ko to ni de jugu le fa ya donno bakari degini bona saji ni woso ni ibaye bakari tugola afaki pani senge pani che nebi weleni nebi tanya funga kana sugu bagadaji ni na tabba mako bagal tugola ni fo masa beniye malikono ni kere chi fole di mabuya ngalo mana samba kelenge ni kena dongodo ngalo ba yanyini de bacha kurade na kama mukare na ikabunya fly bani lame okay chebo joma bakari tola ne fa ya fonye kafuna subuni jamba ko subuka na jira chugo ko subuka bi jamba na ne fa ya fonye ne fa koma subuka te jamba kade suga somini ga bukuju nini safa jera na somini fa ke bina jamba afana ba yera yini ko jamba te keme bakari tola wala abarka iba Ablaye Jara nyinga de nyinga sabula jamana bi yorom na bi uni nyinga le kaka ukanga wala like mauye mauka ko famu sabula jamana de kembe abe jamana kono ayreta double aywa abe munkuna aka jamana be la halamuna ato don ko chien otunme moula fe bebe ka nyami abe ka freke oni mauye jiyawa haklu si miria watimi ko wala bina freke ko kono aywa malide te ka foi famable no nyinga le ngani semula akakan uka wala anye sabula antise ka famu sanwolon fla faransi no ka chedo no barkani o be sanwolon fla bi ulube maliba kono antise ka famu aywa minisma sanwolon fla bi ube maliba kono sino sanshiki antise ka famu inu africaine o ka chedo mbia sedawo o ka chedo mbia ale bi ko maliba ka ke
maaw tɛ se ka sunɔgɔ maaw tɛ se ka t'u ka baarakɛyɔrɔ la kalansow tɛ se ka dayɛlɛ dɔgɔtɔrɔsow kuma tɛ perefelw bolila gouverneur dɔw bolila maire dɔw bolila hali bi o Maliba kɔnɔ an ka ɲɔ ɲininka dɛ o bɛ kɛ cogo di n'i ye jateminɛ kɛ bi nafolo min ni MINUSMA ni Barkhane bɛ k'a don k'u bɛ Mali kɔnɔ k'u ka terroriste kalan u ye nafolo min don a la a nafolo n'i y'a ta an k'a kɛ 4 ye 4 na a 1/4 a sigiyɔrɔma 1 la 4 k'i ka kuru 1 t'a la o kuru 1 ni kun di Mali armée ma yanni olu kana an ka dugu kɔnɔ yan bi kuma sɔrɔ terrorisme ko kuma tɛ fɔ Mali kɔnɔ bi kuma sɔrɔ insécurité ko kuma tɛ fɔ Mali kɔnɔ u ka san 1 budget n'i y'o kun y'o ta k'o di Mali armée ma i n'a fɔ an y'a ye cogo min Irak fan fɛ waati min na djihadistes taara ka taa Kurdistan minɛ an y'a ye à travers le monde diɲɛ puissance ba bɛɛ bolila ka taa minɛn di u ma u ka armée ma u ma feere u ma dɛ n bɛ segin a kan a ma feere u ma dɛ u taara ni u la Faransi b'o la belebele bɛɛ b'a la u taara ka taa marifaw suuru Kurdistan kan k'u ka armée ka a yɛrɛ dɛmɛ pour que ka se ka terroristes gɛn ka bɔ Kurdistan parce que Kurdistan o sigilen bɛ pétrole sanfɛ o pétrole lu mago b'o la maintenant o terroristes kɛw nana ka na an ka Mali occupé a ma nin ye anw na dɛ anw ko fana k'an b'a san u y'an bali k'an t'a san jamana minnu bɛ marifa feere u bɛ taa o jamanaw menacé ko n'a ye minɛn feere Mali ma an bɛ sanction ta o kan n'a ye avion feere Mali ma u bɛna taa toile rouge la tunu n'a ye nin kɛ tan u bɛna t'o kɛ tan o tɛ dɔwɛrɛ ye ça c'est la diplomatie française Faransi ka baara de y'o ye o kɛ diɲɛ kɔnɔ n tɛ foyi fɔ ni ten n t'a fɔ ten dɛ mais misaliya di Grèce waati min na Grèce bilala situation économique kɔnɔ ça n'allait pas Grèce y'a ka armement kɔrɔ dɔw bɔ ka feere donc ni anw ye fanta jamanaw ye kura se t'an ye waati dɔw n'an bɛ se ka kasiw sɔrɔ i n'a fɔ an yɛrɛ ka dugu fa mɛ a kasi kow la o tɛ wa armement fana kasi bi o n'an bɛ se k'o sɔrɔ Faransi ko Grèce ma n'i ye minɛn feere Mali ma Union européenne bɛ ka dɛmɛ mun ka aw ye an b'a jɔ Italie fana o fana nana k'a bɛ minɛn feere Union européenne hukumu kɔnɔ Faransi ye tabali gosi n'i y'a feere Mali ma ayiwa o y'a sɔrɔ fana olu fana bɛ gɛlɛya kɔnɔ Italie tun bɛ gɛlɛya kɔnɔ donc hali bi olu ma b'o kɔnɔ kosɛbɛ u y'a yira n'aw y'a d'u ma an bɛ Union européenne bɛ ka baara dɛmɛ se fɛngɛ ma a bɛ jɔ parce que ni ye Union européenne ta olu ni Allemagne o de y'a belebele ye o donc u ka kumakan n'u ye mun fɔ o don bon maintenant an bɛ se k'a faamu cogo di o de la n bɛ fila dɔ ma n bɛ Burama jaabi n b'a se ka Buramakaw de faamu n'a b'a fɔ maaw ye ko an teriw don ne ko maa teri bɛ se ka ban cogo di k'a fɔ k'e tɛ minɛn sɔrɔ ka se k'i yɛrɛ lakana e dun bɛ ka fa don o don a ɲɛna e bɛ tila ka bɔ k'an teri y'o ye n ko teriya mɔdɛli jumɛn ye ne ma se k'o faamu o terikɛlaw n'i ka teriw don dɛ olu tun taara minɛn ni diɲɛ kɔnɔ dugu wɛrɛw la ko terroriste kelen ninnu t'u ka dugu minɛ k'u ka se k'u yɛrɛ défend munna o terroriste n'an m'an ka dugu minɛ a kana nin an na a bɛ tila to k'an t'a sɔrɔ ka san e bɛ tila to k'o y'an teri ye o mun teriya ye kalo don n filɛ ka nin kuma minnu fɔ ni kalo don u ka bɔ k'a fɔ Faransi ka bɔ k'a fɔ u ye tabali gosi ko ni Grèce y'a feere an ma u b'a sanctionné u ye tabali gosi ni Italie y'a feere an ma u b'a sanctionné donc an ka ko ninnu a tiɲɛ de bɛ ɲɛ ɲɛkɔrɔ a tiɲɛ de bɛ ɲɛ ɲɛkɔrɔ a kɛ waati o waati kelen de mun ye an ka u ka ministre ye parce que ne b'a fɔ ten Musa Agatayɛri u ka ministre parce que ne tɛ se k'a fɔ ko ne ka ministre don non ça c'est un point de vue personnel u ka ministre don a y'i kanɔ don min na Bruxelles assemblée députés ka assemblée kɔnɔ Union européenne députés ka assemblée kɔnɔ ko le Mali c'est le seul pays au monde où les noirs gouvernent les blancs Musa Agatayɛri a sigilen bɛ bi Mali ministre so kɔnɔ a ka bɔ k'a fɔ le seul pays au monde selon lui où les noirs gouvernent les blancs a y'a fɔ Union députés ka salle kɔnɔ yɔrɔ min na Union européenne député caman wulila ka bɔ salle kɔnɔ normalement ni Faransi ka janfa tɛ Musa Agatayɛri na a tun kan ka interpeller pour antisémitisme mais non parce que a b'u ka baara la ça se comprend donc a ye jamana kɛ ten ka siraw bɛɛ ta jamana ɲɛfɛ a bɛɛ fɛ ka an tɔgɔ tiɲɛ k'a kɛ i n'a fɔ n'i ye Mali yɛrɛ armée ta diɲɛma yɛrɛ kelen t'o kɔnɔ c'est pourquoi aujourd'hui quand il parle de la nouvelle armée reconstituée moi je dis c'est une honte et j'interpelle les autorités maliennes à ne jamais accepter cette appellation parce que c'est faux. L'armée malienne a toujours été une armée blanche et noire. Les Touaregs, les Tamasheks ont toujours occupé des postes intéressants dans ce pays. Des colonels
qui savent même pas écrire leur nom, le Mali les a fait ça. Des généraux qui savent même pas écrire leur nom, le Mali les a intégrés et les a mis dans les conditions. Aujourd'hui, vous voulez montrer que comme si les Maliens sont là, non, c'est une ségrégation que les Noirs font. Mais non, je vous en prie. Prenez tous les postes stratégiques, toutes les institutions du Mali, tout le monde est représenté. Au Mali, nous, on ne connaît pas d'ethnisation. Contrairement à certains pays, par exemple, nous allons une fonction publique concours, il va se faire ethnie benaka pour pourcentage. Alors, quand on au manteau, on te dit qu'il parce que nous, là, il y a de douze du kono, il y a des choses. Il va se faire une fly, ou une corroboré, ou le belaye, ou le tamashaki, ou le arabier, ou le chinafo, ou le miangaye, et ainsi de suite. C'est ça le Mali. Donc, vous voyez qu'il faut qu'on armée consciente de mouiller, on va quand on déboule avant l'armée qu'on. Pourquoi Bandaou a claqué la porte quand il était le ministre de la Défense? Pourquoi? Il n'a fait que 3 mois, il a claqué la porte. Pourquoi? Parce que Aya il a kafo, il est au dos. Quoi? Avant intégration mouna, allez ma ban. Kafo ko aywa kidalka ni norme ni mumbe armée mérité na kare mouye kulite do. Ni mgo kora mkubu do kanga do ko malion do dalé lui. Mais lui n'accepterait pas en tant que ministre de la Défense, mounou kumbe malé armée kono. Nous malé armée chune ka bolna ka tanaï. Ka klaka ton yesi malé do maka malé do fara. Ko ka klaka lu recruter kana malé armée kono ko tant que lui le ministre de la Défense ka take. C'est ça, Anibeka, il a claqué la porte. Et donc aujourd'hui, on va nous montrer que, comme il a fait, non, ils n'ont jamais fait partie de l'armée, c'est maintenant qu'on va faire une armée nationale, reconstituer, Mais c'est des histoires. Nos autorités doivent refuser ça. L'armée malienne, c'est l'armée malienne. Pas de question de reconstituer, pas de constituer ça. Ça a été toujours noir et blanc. Depuis le temps de Modibo Keïta, le temps de Moussa Traoré, de Alpha Omar Kounaré, de ATT. Alors, qu'est-ce qu'ils vont nous dire? Soyons sérieux. Soyons sérieux. Les gens sont en train de mourir. Et on voit aujourd'hui, chaque fois qu'il y a un soldat français, Nassara, ou le monde qui est en bas, mais on veut que ça dit rien. Ça dit qu'il faut, ça passe comme ça, quoi. Il n'y a pas de dougaïbi, qu'il faut l'internet, obéissez la clé de ça fait, dramani si bien les bénéfices à la foule. Aywa Dramani yaro ko ni réalisation ci arasa sabula nya foto ko mina ambora to di muñe jema kawye aywa masi ko luka baro la me folo o aywa do humte benen fana an kumbe to mi kaw fi aywa ni lu fana sadaka baro ke to mi aywa alhamdulillah takaseki a nogoira amma alhamdulillah amba ala tanu an kena tara nyuma nana wa kera bunya yi alhamdulillah ambe to mi aywa strictly ma bela jere fo aywa ku fo u yere ye sabula jamana mi yoro muna bi aywa an kote anta sigide ambeta fa be kono sabula maliya bi yoro ameta uka hakilna uka dikun uka toro kase ka don kase ka yereke gnema ka do ka fo bi maliya bi dikun kono c'est pourquoi ne côté ma chama bi sigi kuma chamana atuka yala mali kono de uka ta population dona parce que mali te bamako ni sigu dugu kono yegoyi ani sika so dugu kono wi 70% de la population malienne vivent en zone rurale 70%. Bon, au 70%, on a tout le janga nyedo ne. Ambe kuma chama na biama dablaw. Ube toro no bi dikum na ngata laje. Aywa Dramani bikoni ne bakari amina baro de ke uyanga sra sufa. O de kono ngo ntise ka baro don finga folo o di actualité ambitano di. O lu baro wati titeme inshallah mo bna belame hakli sigi ni la fia kono. Amina uyanga ma kono ton fa kuno. Au côté, quoi qu'on entend. Maman blessera, aywa, bébé qui t'a foula. Falin kera boni, anga boni kan. Boni, alebe omburi ani douanzanche, ani douanzan kilométri bikonoton nyangwe. Boni, ni attaque dara attaque domunka boni. Ni ça veut dire que c'est que ni boni attaque flata. Anga strasi nani wali duru kun sarola. C'est une tukuni non boni qui l'a attaqué, konoton sara. Bon, en dunia Francika Maduro Salaromna Macron Misigli Toko, je vais convoquer le président Alain Malako du G5 à ma faute. Nanye Mangonchi, Yare Puma Yae doit déconner na. Aya c'est capable rectifier.
Parce que convocation et invitation, c'est deux choses. Convoquer, c'est un ordre. Tu n'as pas à... Il a choisi quoi. Il n'a pas choisi. Mais il m'a invité. Alors, c'est à voilà, c'est à Irlande, c'est à ou invitation. Donc, moi, toi, cadeau. Mais quand tu dis convoquer, il m'a liberté toi, tu quoi. J'appelle la cana quoi. Bon, donc, nous, comme ma clé sera drôle, papa, moi, bichaya, n'y m'a pas de béba, mais on va se rassurer, ça la n'y dungudo, à kera comme il faut, c'est-à-dire, il faut que mon dire, mais comme quoi. Voilà, la routine, quoi. Ça ne dit rien encore. Ane bakar maseko famo. Ma maseko famo. Encore, boni, attaquer na sein. Mumbena nto, nya kanu yere bi. Anga pma ale ko inga ka famo. Kusebe, parce que, anga srasu ya yirade. Ka fo, ko boni attaquer kera, ou yere nimana ko terrorisou de na attaquer, ko terrorisou. Mais, terrorisou nous, que ils étaient dans des véhicules blindés. Ah. Des terroristes à bord des véhicules blindés ont attaqué le camp de Boni. C'est comme ça le communiqué des armées. Véhicules blindés. Depuis quand un terroriste peut s'octroyer des véhicules blindés? Terroriste véhicules blindés Boni. Terroriste groupe ngolo bafla ni ya tamali kono ya da gali ya Amadou Koufa ou be blender soro ko san joni fe ka sino yi mali kono o ka do mali kono barkani bien franci bien ma chima oye o sa ka tokodi ka kla ka ta anga armée attaquer no blender oye o be ke tokodi o be la kali tokodi ambo famu tokodi armée ma do be o tsika fere groupe rebelle mo bon o no soro tokodi adona mali kono tokodi ou campagne benaye mo mali fa djin fait avec autant de drones, autant d'hélicos aka ne fanye o tsikake donc ni o ketoy faire le bas du corps o fait yamul fait ko le famo be mu ne bas du corps ou be blende bomi katango ti do attaquer et puis kangele attaquer joli Boni a été attaqué maintenant combien de fois on ne sait pas mo ça da fiere bon donc aujourd'hui, Kafoko, Kassalaka ou bien. Mais, normalement, c'est pourquoi les gens se sont révélés que Francis Rassou attaque à Bandala. Et cette revendication, elle est légitime du moment que, il y a une commune attaque à dernier corps. On sait qu'à Togodi. Durant du Babolo. Satellite ou Babolo. Agnire mal du Golo Fabela. Donc, on n'a pas de Togodi. S'il n'y a pas de complicité. Au armée de tout, il n'y a pas de complicité. Et puis, où do de Malikono. Au lieu de claquer circuler Malikono, faut attaquer, qu'à replier, qu'à tout cas de là, sans que ces véhicules ne soient détruits ou saisis, on peut trop dit. Et on va nous dire que l'armée malienne a des hélicos, la France a des hélicos, ils ont des drones. Mais qu'est-ce qui se passe, finalement? Non, on veut comprendre. Est-ce que, bon, non, bien que la Nina, c'est bien que la Kawa. Ah, il t'a vu que tu dis. Blindé de Bomi. Et puis, une phrase de maman fort. Nous, ou comme mobile, nous va attaquer. Ou va carrément Bomi. Ou va dotation Bomi. Dieu ne m'a pas fait au ferou, moi. Dieu ne m'a pas fait au ferou, moi. Ni Adam a donné for a nyonga kake, il n'a pas kelekauta. Oui, ça va nous faire de comme comment. Au waru, ou ka fonctionnement, au wari, on ne flou. Abomi, Dieu m'a douma. Ou va sortir dit. Voilà tant de questions sans réponse. Et aujourd'hui, ça fait combien d'années le monde entier est au Mali? Maintenant, la situation ne fait que s'aggraver. Aujourd'hui, Nanye attaque avec des blindés. Qu'est-ce qui va nous prouver que demain, si les Maliens ne se lèvent pas, demain, ces mêmes terroristes ne vont pas nous attaquer avec des hélicos? Et ils vont avoir accès à des hélicos. Qu'est-ce qui nous prouve aujourd'hui? Du moment qu'ils ont pu avoir des véhicules blindés. Et ces véhicules blindés viennent de quel pays? Qui les a donnés? Qui les a vendus? Ils sont rentrés au Mali comment? Voilà autant de questions que on ne peut pas rester sans chercher à avoir des réponses. Donc, Mali, on a famo. Quoi il y a un bi à Borat de Goula? Quoi il y a un bi à Moussalaka Pumate? Qui est de fond, Jalaki trié. On a, qui est donc ni bonné kadio.
anga finitigu ni boni ka jɔ aha u jona sarasiya la ko bɛ Mali la kana mais u m'a fɔ ko bɛ Mali la kana janfa kɔnɔ ta dɛ u ma fɔ dɛ u bɛ kɛlɛ kɛ tiɲɛ de kan mais kɛlɛ ngalonama o ko tɛ dɛ donc k'a ɲɛfɔ an ye an ka cɛdenw ka saya a ko ka jɔ c'est-à-dire c'est comme une hémorragie de ka jɔ olu taw bɛ jigiw la jamana ta tɛ maa ye nin ma fisa nin ye o nin ma fisa nin ye ni ma se k'a dɔn ko anw ye ni adamaden ye ko anw ni fana n'a fɔ ni anw kɔni kan k'a dɔn k'a fɔ olu ni ma fisa anw ta ye donc anw fana ka yira k'a fɔ anw ni o ye koba ye ni an ka cɛ kelen sara ayiwa o ye koba ye Mali kɔnɔ mais ça devient de la fouille quoi hey kabako ayiwa Dramani an ka nɛgɛjuru di mɔgɔw ma sabula kuma man di da kelen na 20 21 0011 un monde sans terrorisme radio tile 2 ayiwa ko an ka cɛdenw kɔni u ye ayiwa sa u kɔni taara ka taa ŋara da u la f'u sigiyɔrɔ k'a fɔ ko véhicule sautera mini ni fɛn o tɛ dɛ u taara ka taa kan de attaquer kan mun n'a tɔgɔ ko an ka kan a bɛ Boni dugu kɔnɔ Boni ale ni a bɛ Gawo sira la n'i tɛmɛna Douanzan ka kilomètre 90 i bɛ s'a ma yanni i ka se Ɔnbori ma Boni a bɛ o yɔrɔ la wa Boni nin t'a attaquer ko fɔlɔ ye nka sini véhicule blindé an ka sirasiw ko k'u y'o de kɛ ka attaquer ninnu kɛ an bɛ fɛ k'o de faamu bi 20 21 0011 un monde sans terrorisme radio clé do un 0011 un monde sans terrorisme radio clé do allô bismillah an bala tanu alhamdulillah radio Clédou do be Clédou sa fait jama club la ni wati la ni abi wati ni jabo ya o be ke so li man vraiment émission ya kadne tie foro do quoi alhamdulillah ni lame ka bo koro ka nga fo an bi jana me dala goy mba kalama wallahi na ke bi famina ala kasiyan kana dama ami voilà bon mi fié mitima mo nere nye kabi uma ugenga bokoro ya dalemi ugenga bokoro ya no nere nye 28 septembre 2018 muka mo dafiri yoromi ka mo fa mais donc yoro koro do kabi gidoro era madda yoro ina sira era tinde ka bo bayanga kana bankat ko sebe ya bo mbaga yoro koro do nindoy ne bora yan samedi da da mbi ka samut ambere ni moye misima moye aberna juma da da ye mobile do attaqué camion na mutu ko clubin kana ko van merbo van ya fa da ba mobile jeni abora bankas ni abora ko de mado juma wula ka dije tare wati ya fa da ko bora ko ya dije yan fa o mi gata andana mo ni danda kreda kinife no bore ni bona duguma adita no bore bisba ko la mo ni era gansa ga jeni polo an dara mi ma mo ba nyama an te mena mo ni na an ye turite ayen no wa kar do anyama mi ma mo la anya mo ni mo wajate bo mo ni mo wajate an tuguru ko mi me ga mo ni boli o ere arajo barakala nga mi terasa na di abba bo ya fana wala ko amma ay kabi atake man dabena na ale masega bon kase yoro na yoro mi atake no ay wo on atake ra yoro la septembre wati ituna on dasre no ay waddo ne bo de keme ani ko de yankarla Allah akbar me de tanu on ko gala mot ya ni ga ngara da on kan ko ala da on la we de buru ba do Allah akbar nendo uma segino to no sababu la kele maduru to ya be dafri ka u deni foku mo iri deni do le deni foka bo joni u dafri maduru ni maduru dafri sira ku ka ngara do ya ku ba Allah akbar utu to on dafri nga mo bo misima mo ku sigime ngara american ko fe ulu ko mo ka ngana ta nga ko na yero taru sinda yoro na bi to mu aw mi sira soro a kera te yaw ne kan ngata on tara fana wo ko on gaja yoro ni mere to soro ko ma kari folo ko on gaja yoro ni na ni on jara wati ni ko bale ga sira kay ya may ni ko umo na soro sira kay ya may ni ba do yaw
mun la wi an ni ka soro sira mai ni gal kele ba helicopter na fi helicopter jamo do na an kula gaba na tawe an yi man sira mai ya wani mun wala u ka to on gata u ga bi u ga trika fula bi na rotudo ne tiri bolo ka ko ga tiri bolo u ga to ko kan wata wala an yi sira mai an taro la e fla ga yoro mu foni aywa mbe yoro indo sabula ala ye nyere ni ngatama nyon ni kishi yoro ima ngaje me gadi tertanu do ante mena mumni na an berenu ya on benu chama ngo bo prabra ngat yoro indo na on chemena ulabe na on chemena yoro na on mutanga yere ta ko mundu bulu fanga on sera yoro ina uni je ina bo paranya saba bisa ba binan jete kami ko ko mo jora jele o buga on jele ale pase kene tawri to wala to wala on temena cardon not bi bolo sanfe oui parta jigi kamal fa lu kerala klebiya fa ni o buga mo fa a faveur de klebiya fa mo camion bolo to jomere na oui malfa lu kerala misma mo yere jati ka bigi ni karto to kono aw go mo dugu be ko mi ubi fer la aw de be malfa ba o kerala aw mo position ta be foi aw do war la to woni ni ngal gele misma mo de mo fa la no wati be abu fulle mo ye ko way ubi mo jigi ko hono na du mo bu ye ko la minu na ya no sami ko ko dia bangati ni ko temantela flow sur la mine yere ko misima mo ko bi malfa teruma flow bu bomi o flow bi o bangati mara fanfe uga misikele ndulu mo malfa duma uka misikele ndulu mo malfa duma voilà dono fona sur la banque no mi fona o kelen ko mais ebo mo do don bon ni c'est la parce que borokando do ayi ama fika fo radio sans fait ayi non ita mo do yana mais borokando minu voilà parce que ni kumba mo don aywa ne tun numéro do di ma émission ko fay nam wele ne kuma ko ka ntaka da kiseka ne re nyede uye halinat yu jorabi e ba ni commission ni dara mission na le 28 septembre 2018 le matin vers 10h 11h au pont yor là o mo ni jorabi le saka yira aywa ini ci ka wele la hakno famera ini ci ko kele wanyama do tu nana ya fandola ado ne bora sal ko ngomba bo ko ma nganda bola voilà parce que andu balo ko franzika nata franzika da abbe nere kuma do quoi ni bi ba ko ko bela ko min nenni quoi ko francis strasu kata anga point foto francis denier on de francis do la mani ga do to bi da ka ta ko do francis na atigala mo tawa abada on ga sera de francis la on de francis don on de ali akan yɛrɛ ne yɛrɛ tɛ fɛ k'a fɔ bilen yɛrɛ Fransi voilà mais yɔrɔ mun f'i ye kana Fransi kɛ Fransi ɲɛmɔgɔ jugu ninnu ye quoi u ka mafia jugu ninnu ye o tɛ Fransi ye parce que i bɛ ko in dɔn ne bɛ mun fɔ maliyɛnw ye Mali kɛlɛ tiɲɛ n'i y'a tiɲɛ poyi bi Fransi population yɛrɛ ye bi u bɛ mun fɔ u ye Macron tɛ dɔgɔkun kelen sɔrɔ fanga la n'i y'a ye ayiwa an ka mɔgɔw fɛnɛ mana wuli Mali la yan k'u bɛ ŋaniya yira kɛ Faransi contre la u bɛ polisiw bɔ ka mɔgɔw ayiwa bugɔ ka o yɛrɛkɛ u ti fɛ ka manifestation ye Faransi contre la dɔwɛrɛ tɛ parce que n'o o yera o jaw de bɛna taa ye u fɛ yen donc n'o yera u fɛ yen sisan c'est la population française maintenant o de bɛna wuli k'i jɔ u contre la ne terikɛw ye Français ye tubabu d'abord o bɛ ko caman contre la France la u b'a fɔ voilà o de la ni ko an kana ko in kɛ ko maliyɛn tɛ Faransi contre la mais an bɛ Faransi dirigeant u ka kɛwale dɔw de kɛ minnu ma ɲi an ka dugu ayi u ka dirigeant mafieux an b'o de contre la u ka dirigeant minnu bɛ kana bingali kɛ an fɛ yan k'an ka fɛnw suɲɛ diyagoya k'an ka maaw fa an b'o de contre la kosɛbɛ i ni ce ka wele la n ka fɔ i ni ce aba ne tɛ an mira biyama Dramani a ye yɔrɔ min fɔ sisan n'i bɔra Baɲangara ka se Douanza
ayongo duansa antara duansa sa bankasi banangara ni bankasi frontier la aywa u ye point sur romna nya fa aya kuma konongo ala inere ni nofemo ni kishi ayoro la parce que nere tala koro antara débat ke koro an sekinto kabo koro an nana ka se yoro ima aywa ado ko ni aywa nyere de kuma ka mobile boli akera ala kuye sira e fly o sira kele ne nu do fedro aywa mballa ka felemene ni felemene ni mobile duru munu kata côté d'un fait aba ntara côté d'un fait do anyel la getora ko la katime amatina minute tanka ani karbena o karnana donc ne ma bosra mu fede o karnana doro ka jiko fe mini ya sauté c'est-à-dire dans l'intervalle de 10 à 20 minutes maximum quoi bon donc on va faire la yankishi ala yankishi donc o yoro yi beba do mundo et puis attaque ne be ke entre koro sraina a bebeke entre bankas banyankara mais bankas koro ataki kadoye mais ataki famba mobili jenu mo fali bakam jeni ni bebeke la entre bankas banyankara et puis avec yoromna ni ne kon mafli madala ni yorombe 30-40 km banyanga ani banyangara dugu atitemo quoi c'est 30 à 40 bon. Donc au tsaka famu ali bi wul tese ko sécuriser bon maintenant ministre mo ka tie mo fo ça ka ba ko mais hay do fo anti ko sementia parce que na kun sera ka to de dia awa ali nin ko me wul ka joke ka tafa dugu nuna ka se ka mo ko sekere ministre mamu ko ka ubi ma fa du ma donc ang ma se ka ang ma se donc ka se ka anteka dak se ka bon maintenant na forata awa radio kuma do anti se ka a confirmer anti se ka a infirmer fana bon maintenant anguna mi se ka lu ko toujours anyeba la ko ni angayro kon tekal sumaya ankoni benyebula benyebala fali tekajo benyebala ataki tekajo donc ko ina odila antise ko famo bobi ambe boni ko ngono ni anga counter attaquer à part des terroristes munu ay wasa nu koni utara kan attaquer ni véhicule blindé ni mobile blindé wi o mobile blindé ni ko soro terroriste bulu bi mali kono dugu ko sa fa bi o de jorna ko bi o de train ko bi ambe fe ko nyini ko don parce que nanya ko ninka ni blindé o boray momina helicoptère wa ekabako o tekabako ulile ala kankishi 2021 Radio Clédou. Etra la kadewa. Ko ni be guluka bara de keni. Datu ko ni te fly kelendo. Bismillah. So. Ambala tanu alhamdulillah. Wa, Fajidai. Allô? Oui, Uncle Bila, bismillah. Fajidai. Adona no basana anga ni mo te ka tienfo. Bismillah. Ta ko mo note e bi ko mi fo o to ma bo no ba bo mi. No to bombi basona anga fa fala na kadamne bayangara fa do sa bangaji mondru fangala la be galani do be mali fa yi mobli bugule mali fa mobli bugule basona bas ni o ya minala wa anta do basona o bu yala nowe bon ne tagi ka kuma famia ko sebe e be feka wala ko mo ka fam basona kadamne shawara maran na fukata do sa fangala na batala chamon atagu bake basala mobile bu bolo basala malka masa de bala mobile bi jonu bolo malika marki bala jajinu mobile be jadisi bolo malika mobile ina fo malika finga anga ama sala suka fenga usiki bala awo o do ye terrorisme bolo wa wala o ye terrorisme bolo ay batala amga anga mo do buga foko o tapsa do kal do dum ta attaque mo wala sala na batala mali arme mobile tamashere bala terroriste nous attaqué ken munye mali mobile tamashere de bala wala man tamashere bala mali shine bala même mamunu kumba kono ku mamulu moye o ko ni ta nyero wala ko kena batala wala ko jadi sido batala mo wala fa do fo to roma yi sambi wala don kame mondoro attaqué ndema laba ndema wa ay mondoro ta anta attaquera juma temere aka dugu to anga dugu sere baga anga dugu sere valo do quoi akara yoro mno to ko
D'accord, il tika wele la mais o koni o be balana ko sebe parce que comme yere ma se ka précision dit o be balana ko sebe ay wa nga armi koni non ka mobile kata yola ni o ko wore mi yano mais comme yere ma se ka explication dama donc o kuma tise ka meneni kala ye 2021 0011 iba keto allo bismillah assalamu alaikum alaikum salam dimbaya Mali ngoni ame dore ke note mali kenya suma wallahi mali mi nyesuma de on tay mi nyesuma de ay akata ko ayu ja nyamo ko kambulo ayu jawo amu jawo mali bay be jo mo be suma inshallah e kan la ban e kan la ban ser la ande ba mali ka problem ni jamfa do namo mais awere ka fama de la jamfa la dugu note togodi misali ala bisa maraka tigal sakala operanya na o madu ansula o ko fa bube kele premier bube kele mata kidala namo akera wa make namo anklubila e po ye mo kan ga donga fo ko anga nye mo wera be jamfa la jugu no fo bon e be feka mun fo ni voyage fla e be feka mun fo o de la ngo ko mali se parce que je kala ina fenale je kala ka aye mandire bon ebe ka mun fo ça par exemple lu chite fanga la blo macro debi donc on peut faire rofam bon o ya ambora mun ta kalama bon ale mun me sa abtira ga lu fala ba la on to kalama o ka gele lu tsaka kala o be ba la ne ko an kana mo accuser ka soro dalu tambulo non mais radio kuma ye abeta de ko an kana mo accuser kuma do be akabo ni metena ga ola ni metena ga force étranger de ba faire mais nous mais maintenant on a fraco ne problème do de ga fraga tente ga bala o ba ira ga fo vraiment anga mo de to ku joro la pa amuro fo no ku kenga ta nu ba be fra ni treru ba be fra ka be fra o te se ka be fra voilà malin to ye malin ye fari dugu de do be bo do re mo ne be bo o te se ini te ka wole la ni ka hakla famia mais OK même profiter même profiter en équipe nationale qualifiera final la ame do ko ala ka kupu no ya ye amira biama na ma te fana je wuli ko te anga presi sportif ngane ajugu nunu ay antola kono presi nyolu la kapma mu kuma feka tega menaw mais ni tuy pour que mo reka famu parce que hakla do be am ko ngatege am ba yejuna beni ka baratu ga do mais ka soro mo ma famu lu ba fo yimo ka kuma tege ta soro te ini be ka fedoli donc angana accusation forte tout que parce que ay fait fo ça lien ta chila quoi, c'est-à-dire que maratara boube tara alors qu'est-ce que ça veut dire ces deux, on comprend bien. Bon maintenant autorité mu bi ka fo kulu be janfala prévenu de l'autre dame antigoye par exemple bandaou ne bagari nte fama ko nte fama soutenir wa bandaou aywa kabe mbadi ye depuis Moussa Clé mbaye attendons tadon nga anya yi bandaou décision dota aya yira ko Francis Sarassou kana se Mali dugukolo fanchi ni aywa Mali armée tout no fait elle se ka foko tigi bi se janfala mamin ko mo munun bolla ka bo Mali armée kono nous tara rebellion formé ka ko olu tedo armée kono tangale mise défensive ay porte claquer et c'est ka foto ko donc an kana mo beke fe doye c'est vrai que kunchara mais ni ma nyom fana bi an kanga farao tigi ka kelenge ka kunyina bo maintenant an ma nyom nana an yere kere o tigi kinye bagay bon o tseka ma blé o fangato la blé nanzara face au blanc mais maintenant même peuple ba tigi ko fait alhamdoulilah parce que mo bi ne fait doko fait do be ba sura ala keli population me boka wulika jodo ke population me wulika mangando ke il ba sura akadi président ay katima mal mun yere tama akada ay katima quoi mais lui peut pas aller se faire là bon maintenant la population de fana ko ro famu anga c'est que anga na betine quoi anga na maintenant ñu nga prévu sura ko be façon contrôle domi mun nga ko do de mun nga fo do ko do de mais pas des accusations fortuites anga mali antemonoka quoi am yoro mona bi antemonoka anga mali ndi boto nyini anga chedo ni kisito nyini anga population ni kisito nyini binga kla fofo be bi mali kono oledo 2021 0011 un monde sans terrorisme. Allô salam alaikum. Alaikum salam dimbaya rasulullah aba to wala sumo go mbala tanu alhamdulillah tubarakalla alhamdulillah amin rabbi
an bɛ da don kuma o kuma min na Ala ka kɛ kuma ɲuman ye. Ami. Ala ka faamuyali d'anw ma. Ami Abi. Tɔgɔ la n bɛ min f'i ye. An bɛ se ka fɛn min faamu. Ne yɛrɛ bɛ bɔ kɔrɔ Bangaji Bɛnkara. Ne ye mara dɔn kojugu. Tubarikala. Ne ye Bɛnkara ka den don. An ka kɛlɛ nɔgɔyali fɔlɔ-fɔlɔ. O ye hakili. An bɛ hakili bila ko bɛɛ ɲɛ. Hakili bila dusu ɲɛ. An bɛ dusu bila hakili ɲɛ sakɛ. Voilà, an bɛ hakili dusu bila hakili ɲɛ. Voilà, i b'a fɔ bamananw b'a faamu. An ka tɛ an segu ka don an b'a faamu. Voilà, donc n'o kɛra. Baara in bɛ ɲɛ. Mali armée u b'u se kan. Président kɔrɔ minnu nalen don. U b'u se kan. An fana b'u dɛmɛ. Kɔnɔna jɛlenya la. Siya ma bɔ siya la dɛ. Maliyɛn den bɛɛ. Cɛkɔrɔba fara denmisɛnninw kan. Ni yɛrɛ ye janfa yɔrɔ dɔn ka ban o ŋɔni t'i sɔgɔ bilen o. Aw ko Mali talen o taasi la Mali talen o taasi la ni an maliyɛn y'o dɔn ka ban est-ce que an yɛrɛ kan ka bin janfa kɔnɔ tuguni yan. O ye ɲɔgɔn minɛ. An yɛrɛ b'a fɔ sa ko ye baara de nɔgɔyalen ye o. N'i ye bana kun dɔ ka ban furako tɛ nɔgɔya wa. Voilà o furakɛli nɔgɔyara ka ban. N'i ye bana analyse sɔrɔ ka ban furakɛli nɔgɔyara. N'a ye ɲɛmun walahi jamana bɛ kɛ anw ta ye. A bɛ k'an ta ye. Mais ne b'a bɔrɔta yan fɛ e b'a kala yan fɛ. I b'a bɔrɔta yan fɛ i b'a kala yan fɛ o man ɲi dɛ. O tɛ ɲɛnabɔ dɛ. Wa kuma dɔw bɛ yen an b'a mɛn barodaw la o kuma bɛɛ tɛ tiɲɛ dɛ. Baroda kuma ninnu. O kuma bɛɛ kuma ninnu. Ɔhɔn n'an k'an b'o bɛɛ ta k'o kɛ tiɲɛ ye. A kɛ to cogo la. A nɛgɛ yɛrɛ na. Ayi ne kɔni fɛ a nɛgɛ yɛrɛ fan si tɛ na. An ka réseaux sociaux ko kuma in fili fiyewu. An ka jamana kɛ an ka jamana ye. Kosɛbɛ. Donc an ka jamana filɛ ɲɛ ɲuman kan. K'an yɛrɛ filɛ ɲɛ ɲuman kan. Walahi ne kɔnɔ jɛ an sigiyɔrɔ la. Ne y'i kɔnɔ jɛ an sigiyɔrɔ la. O de ye jamana ye. Jamana bɛ sani. Walahi. An k'an kɔnɔ jɛ ɲɔgɔn ye. Kosɛbɛ. Ka jamana in kɛ anw ta ye. Dɔ y'a bila ka bila anw ɲɛ. An fana b'a bila. Ka to dɔ ɲɛ. Bila dɔ ɲɛ. Kosɛbɛ. N'an y'o kɛ walahi an bɛ taa ɲɛ. Voilà an ka couleur ko in to an ka siya wɛrɛ ko ninnu an ka nin bɛɛ to yen. O t'anw fɛ yɛrɛ o t'anw fɛ yen. An ka Mali ko filɛ dɔrɔn. N'an ye Mali ko filɛ dɔrɔn an bɛ lafiya. Maa wɛrɛ de bɛ se ka na n'o hakilina n'o kuma ye sinon anw t'o dɔn an maliyɛn t'o dɔn. An t'o dɔn Mali filɛ. O t'anw ye o t'anw ye. Ne yɛrɛ min filɛ nin ne taalen Segu kungo kɔnɔ. Fɛn fanfɛla la Kɔngɔjigɛnna fanfɛla la. San dɔ la n taara ɲɔtigɛ la ne tununa. Ne sira yɔrɔ min na ne b'a dɔn Ala de b'a dɔn ne tun tɛ yɔrɔ in dɔn yɛrɛ. Ka dumuni di ne ma ne dumuni cɛ ka fa dugu jɛlen u ye ne ɲininka o y'a sɔrɔ ne tɛ foyi mɛn bamanankan na waati o ye ne ta ka na bila goudron-da la ko ne ko Segu yɔrɔ jumɛn ne ko Famori Dunbiya parce que ne tɛ se ka foyi fɔ bilen cɛ ye 200 bɔ ka di mobilitigi ma mobilitigi nana ne jigi ye faso la o de ye Mali ye o de ye Mali ye o tigi ye ɲumanya kɛ ne ye o na ne t'a kɛ maa ye walahi i b'a sara kosɛbɛ a tigi tɛ n dɔn a kun tɛ ne siya dɔn n'a ye ɲumanya kɛ ne mun na ne t'a kɛ maa ye donc diɲɛ ye dɔrɔn ye an ka ɲɔgɔn sutura an ka ɲɔgɔn ka kungo kɛ ɲɔgɔn kungo ye an ka ɲɔgɔn mais maliyɛn don dɔrɔn an ka tant que ni mɔgɔ kɔni jiginna an ka dugukolo kan dɔrɔn an ka ladon an k'an kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye kosɛbɛ o de ye Mali ye n ka tila i ka hakilina faamuyara foli ni tanuni b'i ye i taara Mali fan o fan dunan tɛ Mali la i taara fan o fan ko n'an ka du o de bɛ Mali la badenya sinjiya o de ye Mali ye nka maa wɛrɛ de bɛ se ka na k'u bɛ ko wɛrɛ don anw de ka fara ɲɔgɔn kan sa ka ba o ma donc bi an b'a ye k'a fɔ terroriste ninnu ka attaque ko bɛ cogo min ni malidenw farala ɲɔgɔn kan bi k'a fɔ ko an tɛ terroriste ko in na ne hakili la nin y'a sɔrɔ ko in banna o misali la wulikajɔ min kɛra ko i bɛ kɛ ka ta ka bɔ fanga la ni maliyɛnw y'o wulikajɔ ɲɔgɔn kɛ lakanako la terroriste ko la bi t'a sɔrɔ a banna wulikajɔ min kɛra ko ayiwa a tɔgɔ di an ka constitution tɛ yɛlɛma an tɛ a banna ni fɛn ninnu ni maaw y'o wulikajɔ ɲɔgɔn kɛ lakanako la terroriste ko la est-ce que bi t'a sɔrɔ Mali sumana wa a ko b'an yɛrɛ de bolo population 20 21 0011 allo allo bisimila ne bɛ ka parce que sisan ko armée française nin t'u tila Mali kan ni ɲɔgɔn cɛ pour que ka yɔrɔ ninnu sécuriser wa k'u tila kan ni ɲɔgɔn cɛ cogo di bon k'u ka armée étranger ninnu k'u tila Mali kan ni ɲɔgɔn cɛ pour que ka yɔrɔ sécuriser bon est-ce que o fana ka gɛlɛn dɔɔnin dɛ o man gɛlɛn dɛ parce que n'i y'u bɛ taa kan attaquer parce que étranger t'u cɛ la u ka étranger ninnu tila kan ni ɲɔgɔn cɛ étranger yɛrɛ tɛ ka attaquer u fɛ wa bon an ka kan ninnu bɛ ka attaquer kɛ cogo di ne taara étranger bila i ka kan kɔnɔ est-ce que secret bɛ kɛ ka armée la bilen kɔfɛ n'a ma na min don a tɛna kɛ yan o bɛɛ bɛ yen oui mais ne e y'o kɛ
est-ce que e ka armée secret be ke ka armée bolo ble wa bon ne bolo o dun ka ta ya fa bala o hakina ni yo ke doro we i ka armée ko di ba o ni e o ke o i ka armée ko bane ambe mun fo ou ka en armée de renforcer mo citation dinya kono dinya jamana citation taika kante ko daile ko bla dinya salasi be ka boloka armée secret di armée dugu ko di bonni yere be yira diena o teke de mati so ma de o teke dinya kono de ka pla kanu ni ñoon ci ka soro amaga sigere du mo no dora kan dora banu teke kla kanu ñoon ci mali u kana mali de ministre ni fenu amadam le mali la fawo fa utara u bu camper u de mama ma situation e so ka sokoro nye daira malaite mamundo sini abse ki adu ko mo ngi yo de ba ando ka tema anyele kan wo de ka tani de don wa mi nan e be ka étranger mun fo ulu fana te ka ka fakawa donc c'est pas ça la solution maintenant tu sais quand armée dans le fait ka ni mali o ke mali armée ko bané maintenant mali armée ka renforcer ka minaw ñuni ka duma moyen ka duma anga godi ni o de yanga ñini tay minam be barkan mbo bulu minam be ministre mbo bulu ni ya mina clanche drondi mali sarasuma kele go palba amina clanche dron ni ya dia sa ambe de ala ka o ni long do angere de la ma fora fana balime no e français ko minata ferama kanta soro ko be ne o ko man wonde awo ma mali on ande ka fama nanga wuli ka job se ka nyana boko ini ci ka wuli la nga fulin tan ni biye sabula wati bodale ale sera kaba ale manja sabula aywa la dombe sena aywa jamka do kanga si aywa teme aywa ngakla aywa fanta fe ni aywa on wuli la juna aywa ambe keneto ulubulu ka fulini tanu ke mali bela jeleli aywa moka afamu mali ko yi akoka dunde akoka dun nga bawon nga pumadu ni wuli ka jo make ko shobe ka dafa ameka dora ko ka faraka malika beka ko de shoy dafa ameka dora ko ka faraka kulungo ubita atakuke wude wuta atakuke ube kamikazuke uborola unana yele motoka ubita motola uborola unana do mobile kono ubita atakuke bituni unana do mobile blende ure kono sita ubita atakuke sininta beka jmenye ala kankishi Dramani ne bakari tukula bu bop malaya ne bakari ba che ko tukula koni nge bakari ya kabonywana bakari ba che ko tukula ne yodi nge bakari tukula bente de na ha nga bonywana ala ka clear dam bela jelema ni ala ya lam sa wore ka on nigger ska ya na nyutro kene kono ya no che sal tenen shu lundi reka duguje mardi la lundi 22h pile aw ni bakari tukula bi nyonzoro kibana ko mo make ya no che sana jako dan ko ka ani ke akokul manjola ala ka clear dam bela jelema Dramani siribe alek men ka kala fula ne bakari tukula micro barani